Abonné mandu ne ko micro trottoir kɛnɛ sigilen an bɔra ka mɛn sisan ko Bah N'Daw n'a ka gouvernement démissionné la. An bɛna jigin dugu kɔnɔ ka maliyɛnw hakilina ta. Bah N'Daw n'a ka nin gouvernement ka nin démissionné, olu hakilina ye jumɛn ye ani nin démission bɛ se ka jumɛn kɛ jamana la? A y'an suit. Fa. Nba, n tile. Baasi t'i la? Baasi tɛ. Ne fa, an wulila ka s'i ma bi. Bah N'Daw n'a ka gouvernement bɛɛ filɛ nin ye ka démissionné sisan nɔ. E hakilina ye jumɛn ye o ko in na? Bah N'Daw ka gouvernement ka démission, a ma bɛn bi, a ma bɛn sini. A ma bɛn bi, a ma bɛn sini. Nin ye régime militarisme de imposé le anw kan. Coup d'état kun tɛ. Coup d'état kun tɛ. U b'a a bɔ yen, a ye mun kɛ? A ye mun de kɛ? N ye remaniement kɛra, ale de ye plein pouvoir b'ale bolo, il est le président. A ma ban. A bɔ kun ye. A bɔ kun ye. Ten tɛ ka Mali segin kɔ tuguni wa? Nin ye retard de y'an ma o. Communauté internationale bɛna sanction minnu d'anw kan. Ah, c'est o sanction ka jugu, mais olu t'a suivi, ko population de b'a a suivi. C'est pas du tout normal. Ne kɔni ka ko tɛ, a ka démission ye tan, c'est pas bon. Halisa ne fa, Bah N'Daw n'a ka gouvernement ka nin démission, e yɛrɛ fɛ a bɛ se ka mun de kɛ jamana la? Mais a bɛ jamana segin kɔ de o. Coup d'état yɛrɛ ma jamana segin kɔ. Depuis 2012 Mali ma ci yan. An b'o pétrin de kɔnɔ. Jamana bɛ taa ɲɛ cogo di? K'an to nin ko sugu la. Militaires bɛna dɔrɔn, min ka d'u ye o b'o kɛ. A y'a y'a ka fɛn kɛ ka mɔgɔw faga, ka wariw suɲɛ, ka banques bɛɛ ci yan. Fɛn ma b'o la. Nin fana kɛra an ɲɛna k'olu bɛ bonne voie kan, parce que bɛɛ wulila ka IBK gɛn. O fana bɛna kɛ nin namaratɔ ka tugu-tugu ni bari-bari. Ça, c'est pas gentil. O de don. O ne ka kuma ye, a bɛ fɔ fana. I ni ce ne fa hakilina na. An bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu sɔrɔ? Tɔgɔ Isa Jara. I ni ce. Ɲɔsɔnbugu. I y'a mɛn, Kɔlɔkani mara la. N sigilen bɛ Bamakɔ yan. I ni ce. An ni sɔgɔma ne fa. Oui, ça va. An bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu dɔn? Mamadou Diallo. Ne fa, sɔgɔmada in na an wulila ka s'i ma. Bah N'Daw n'a ka démission, gouvernement bɔra ka démissionner sisan nɔ. E hakilina ye jumɛn ye o ko in na? Bon, ça quand même, tout le monde, c'était une démission forcée avec le Premier ministre. Mais maintenant, je pense qu'an bɛ o to yen sisan. On allait à l'avant pour que an ka dɔ wɛrɛ lajɛ ka sigi pour que transition ça continue, on organise les élections dans la meilleure délai. Ce qui est arrivé, c'est déjà arrivé. Donc, on passe sur ça, on continue le reste pour que le Mali avance. Ce n'est pas le souhait de tout un chacun, parce que beaucoup de gens ont critiqué ce qui est arrivé, mais comme c'est déjà fait, bon, moi je pense que maintenant, on n'a qu'à chercher un autre gouvernement bien crédible, organiser les élections dans la meilleure délai et trouver un bon président élu de tout le monde pour que Mali avance, quoi, pour que an ka bɔ nin situation na. Sinon nin situation na, vraiment, mɔgɔ caman kumana ko c'est la honte, mɔgɔ caman kumana o la. J'ai écouté beaucoup de gens depuis hier à RFI. Moi-même, je suis d'accord avec ça, c'est la honte pour notre pays. Bon, mais maintenant, ce que je demande, Ala ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin situation na, an ka gouvernement ɲɛnama sɔrɔ min bɛ continuer nin ka élection organiser ka ɲa, Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ. O ye ne ka miiriya ta ye. Ne fa, ni ce i ka hakilina na. An bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ, Bah N'Daw n'a ka nin gouvernement ka nin démission karabalen, a bɛ se ka mun yɛrɛ de kɛ jamana kɔnɔna na? A bɛ komi ni ji bɔnna a tɛ cɛ o. Nin kɔni, c'est pas des souhaits de tout un chacun. Bon, c'est pourquoi j'ai dit maintenant, comme nin bɔnna ka ban, ça c'est déjà terminé. An ka dɔ wɛrɛ lajɛ, olu yɛrɛ ka dɔ wɛrɛ lajɛ min gouvernement min ka ɲi ka baara kɛ pour que élection ka kɛ, pour que Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Kɛlɛ min bɛ centre ni nord, Ala ka Mali dɛmɛ ka jisuma k'a la, Mali ka hɛrɛ sɔrɔ, Mali ka fɛn bɛɛ sɔrɔ comme avant. Ça c'est mon souhait, voilà. I ni ce ne fa i ka kuma la. An ni tile ne balima. Aba, ni tile ne balima. Baasi t'i la? Alhamdulilah, baasi tɛ yen nɔ. An bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu dɔn? Ne tɔgɔ Mokhtar Dugure. Ne balimakɛ, Bah N'Daw n'a ka gouvernement bɔra ka démissionner sisan nɔ, e hakilina ye jumɛn ye o ko in na? Ok, ne hakilina ye mun ye? Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, nin man ɲi jamana ma. Komi olu de transition demande daminɛ, donc maintenant ka tila k'a fɔ k'u ka démissionner, a man ɲi Mali ma, a man ɲi Mali image ma extérieur la, a man ɲi Mali ma kɔnɔna. Politiquement yɛrɛ, a man ɲi Mali ma, parce que an bɛ ka avancer dɔ de daminɛ. N'a fɔra sisan ko en plus de cela, président de la transition a démissionné, donc a bɛ kɔsegin fɔ dɔɔnin quoi. Ok, n ce ne balimakɛ ka kuma la. Ne balimakɛ, e yɛrɛ hakilina na, nin démission in, a bɛna mun de kɛ jamana la? A bɛ jamana lasegin kɔ ou bien a bɛna jamana lataa ɲɛ? Bon, ne yɛrɛ hakilina na, a bɛ jamana lasegin kɔ, parce que n'a fɔra ko transition kun daminɛ la peut-être il y a quelques mois de cela, maintenant k'a fɔ ko bon, baara min daminɛ la, baaraw daminɛ la n'ale, ale ye baara caman daminɛ, donc ka tila k'a fɔ ko ale ka tila ka démissionner, donc maintenant a bɛ komi segin kɔ dɔɔnin quoi, parce que u bɛna tila ka président wɛrɛ de ɲini, ka premier ministre wɛrɛ ɲini, u ka gouvernement wɛrɛ sigi. Donc a bɛ komi u bɛna baara kura daminɛ quoi. Donc an dun mago t'o la sisan, an bɛ retard la kɔrɔlen. Donc maintenant n'a fɔra ko ka président wɛrɛ ɲini, ka gouvernement wɛrɛ sigi, an bɛna bila retard la tuguni quoi. Ne kɔni bolo, a bɛna an bila retard la yɛrɛ yɛrɛ de. Ok, i ni ce ne balimakɛ i ka hakilina na. An tile ne balima. An tile. Basi t'i la? Alhamdulillah. Ne balimakɛ, an bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu dɔn? Mamudu Dramé. Ne balimakɛ, Bah N'Daw n'a ka gouvernement bɔra ka démissionner sisan nɔ, e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko in na? Ah bon, ne kɔni bɛ min ɲini Ala fɛ dɔrɔn, Ala k'u kan bɛn, Ala k'u kun ɲɔgɔn na quoi, parce que juguman tɛ yen, mais quand même u fɔnkɔɲɔgɔnya de don quoi, n m'a faamuya. Donc n bɛ min ɲini Ala ka, Ala k'u kan bɛn, Ala ka jamana basigi quoi. Ɔ, o de ye ne ka laɲini ye. Hakɛ to ala salam. I ni ce balimakɛ i ka kuma la. An tile ne balimakɛ. Nba, ni tile. An bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu dɔn? Dunbiya Mohamed Lamine. Ne balimakɛ, Bah N'Daw n'a ka gouvernement bɔra ka démissionner sisan nɔ, e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko in na? Hakilina min bɛ ne fɛ k'a fɔ, moi je crois que an bɔra coup d'état dɔ la, an jiginna dingɛ kɔnɔ, an kan ka ɲini de ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Mais toujours sɔrɔdasiw, sani u k'a kɛ nin coup d'état ye, an ka nord ɲagaminen don, u tɛ taa o bɔ bolo la fɔlɔ. Moi je crois que o de ye fɔlɔ ye fɔlɔ olu fan fɛ o, parce que olu de ye cɛ marifatigiw ye. Mais olu bɛ ka place ko kɛlɛ mun ɲini yan nɔ, o ye intérêt ko kɛlɛ de ye o, nafa t'o la o. Nin kɔrɔ de, an bɛna jigin dingɛ kɔnɔ tuguni. An bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ tuma jumɛn? An mago tɛ coup d'état la bilen o. An ye mun kɛ sisan nɔ, o kɔlɔlɔ b'an bɛɛ kan, ka tila k'a fɔ ko ka na ni coup d'état wɛrɛ ye tuguni. An bɛ mun ɲini u fɛ, marifa b'olu de bolo, ka taa an bɔ a ka jadisiw bolo, o ka fisa ni nin coup d'état ye yan nɔ. Nord chauffelen, yan chauffelen don, nafa b'o la ou bien nafa foyi t'o la? Kuma min bɛ ne fɛ, o ye. Ne balimakɛ, i ni ce hakilina na. Kanubagaw, a yɛrɛ bɔra ka maliyɛnw hakilina dɔ sisan nɔ Bah N'Daw n'a ka gouvernement ka démission ko la, ani démission bɛ min kɛ jamana la. N b'a dɔn bɛɛ y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la. Ani cɛw ka kulomajɔ la.